bɛ ka lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ folen do ka dɔ ka wagati cogoya kan ayo bisimila bi an ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla kunungo janvier kalo tile 27 an ka jamana état major bɔla ka kunnafoniya dikɛ ka sanga ni an ka fintigilakaw ka lahalaya ye. Kunnafoniya minnu kɔnɔna la yirala janvier kalo tile 26 tɛmɛnen san 2025 Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲafunke an ka fintigilakaw ka wulikajɔ kɔni sera ka to u kɔni dankarikɛ banbagaci wale tigilamɔgɔ caman kɔnɔna min kɛra sababu ye u y'u ka ɲɛmaa kelen yɛrɛ kɔni ka o bɔnɛ a ɲɛna ni o tɔgɔ yɛrɛ kɔni Abu Azimani yɛrɛ o ye. Ali bi an ka fintigilakaw ka kunnafoniya kɔnɔna la an ka jamana état major ye a yira dɔgɔkun laban o kɔni na an ka fintigilakaw ka wulikajɔ kɔni sera k'a to janvier kalo tile 23 tɛmɛnen na min kɛla Kidal marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Ina Bag o yɛrɛ dugu o kɔnɔna la u kɔni banbagaci wale tigilamaw ka pick-up dɔ kɔni min yɛrɛ logistique caman tun bɛ a kɔnɔna la u kɔni sera ka o si latunu ka bɔ yen nɔ o ma kɛ a bannen janvier kalo tile 25 tɛmɛnen fana dunani o bɛ Douentza fana marabolo o kɔnɔna la u kɔni sera ka dankarikɛ banbagaci wale tigilamaw yɛrɛ kɔni ka u logistique kɔni dagayɔrɔba dɔ fana o kɔni na. janvier kalo tile 29 o ye donba ye ka da ka o kɛra don ye min na AES jamana kɔni ye a yira k'a fɔ ko olu bɛ bɔ CEDEAO kɔni na min yɛrɛ la o sanyɛlɛma kɔni okumu kɔnɔna la Burkina Faso ka olu fɛ yen nɔ Mali ani Niger jamana minisiri minnu ɲɛsinnen don u ka jamana kɔkanko ma u ye lajɛba kɔni kɛ ka sigi ka kuma kɛ ka ɲɛfɔli kɔni kɛ ani ka se ka faamuyali caman kɔni sɔrɔ AES jamanaw ka bɔliko la CEDEAO kɔnɔna la kɛnɛ min kan kuma yɛrɛ kɔni kɛla k'a yira k'a fɔ ko cɛn do AES jamana saba Mali Burkina Faso Niger u bɔra CEDEAO kɔnɔna la nka fɛn min ye bolodi ɲɔgɔnmaw ani baaraɲɔgɔnyaw bɛ se ka tɛmɛ AES ni CEDEAO kɔni ni ɲɔgɔn cɛ walasa AES ani CEDEAO jamana kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka ɲɛtaga sira olu bɛ se ka sabati cogoya min na o bɛ a yira k'a fɔ AES kɔni bɔra CEDEAO la nka o tɛ u kɛ ɲɔgɔn sinan kɔni ye u bɛ se ka bolodi ɲɔgɔnmaw kɔni kɛ walasa ka se ka u ka jamana bɛɛ lajɛlen kɔni ka ɲɛtaga o sabati. Ali bi AES jamanaw kɔni bɔli ko la CEDEAO o kɔnɔna la Burkina Faso ka olu kɔni fɛ yen nɔ ka sanga ni o sanyɛlɛma ye a yirala k'a fɔ lajɛba kɔni bɛna kɛ ka sanga ni don kɔfɔlen min baaraw bɛɛ daminɛla kabini bi janvier kalo tile 28 walasa ka se ka nin don kɔfɔlen ka a la ɲɛnamaya cogoya min na. Joyila marabolo kɔnɔna la cɛ dɔ ale kɔni su sɔrɔla nka tuma min na a su yɛrɛ a bugunatigɛ ma se ka dɔn ka d'a kan gafe fosi tɛ a kan min bɛ se k'a yira k'a fɔ ko nin tigilamɔgɔ in ne kɔni don u kɔni sera ka fɛn minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ a kunna o de kɛla sigareti paquet kelen fo ka taa se birikɛ kelen ani dɔrɔmɛ 22 o ye. An ka jamana minisiri min ɲɛsinnen don baloko ta fanfɛla fɛ Musa Alassane Diallo a kɔni bɔra ka laseliba dɔ kɔni kɛ min na a ye a yira k'a fɔ ko an ka jamana kɔni bɛna malo tɔni 100 bɔɲanko ka o de ladon min bɛna se ka kɛ sababu ye malo kɔni kilo bɛna bɔ 100 la a bɛna i yɛrɛ sɔrɔ fo dɔrɔmɛ 90 kɔni na an ka jamana kɔnɔna la wagati surumani nata olu la. An sɔngo marabolo kɔnɔna la janvier kalo tile 26 tɛmɛnen san 2025 sifinaka dɔ ale kɔni ye saya sɔrɔ ka sabu kɔni kɛ ni maa marifatigi bugunatigɛbali dɔw ka binkani wale ka ɲɛsin ale ma ka saga ni seereyaw ka ɲɛfɔli a yirala k'a fɔ ko ni maa marifatigi bugunatigɛbaliw kɔni tun bɛ ka mɔgɔw bolofɛnw kɔni daraki u la fɛn min ye an sɔngo marabolo yɛrɛ kɔnɔna la nka ni sifinaka in tuma min na u kɔni tugura kɔ ka bolofɛnw kɔni daraki a la o ma kɛ a bannen ye u kɔni ye kisɛ yɛrɛ kala min kɛra sababu ye k'a yɛrɛ kɔni bɔnɛ a nin na ni waleya yɛrɛ kɔni kɛla gunda marabolo min na a bɛ fɔ o de kɔni ma ko bara. janvier kalo tile 26 ali bi bankasikaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sege commune kɔnɔna la maa marifatigi bugunatigɛbali dɔw kɔni ye binkani wale ta ka ɲɛsin Dɔm dugu yɛrɛ dɔ o kɔni ma min kɛra sababu ye ka maa 7 k'olu bɔnɛ a nin na maa 7 minnu yɛrɛ kɔnɔna muso kelen tun bɛ a la nka ka sanga ni seereyaw ka ɲɛfɔli u ye a yira k'a fɔ ko lakana tigilamɔgɔw kɔni sera ka basigi kɔni sabati ni wagati kofɔlen na dugu kɔnɔna la hali n'a sɔrɔ la ni maa kofɔlen ninnu kɔni bugunatigɛ ma dɔn nka dugu kɔni basigilen don kosɛbɛ ka sɔrɔ ka d'a kan fintigilakaw kɔni bɛ ka u janto u la. An ka jamana kɔrɔnfɛla la ji kɔni bɛ ka walankata kosɛbɛ min ye baji a bɛ ka cɛnni caman kɔni don maaw kunna duw kɔni bɛ ka bin fɔ ka taga se foro fana kɔni bɛ ka lafa ji la min bɛ ka sɛnɛfɛnw yɛrɛ kɔni cɛn o de hukumu kɔnɔna la janvier kalo tile 26 tɛmɛnen na Bazi Hausa ni o bɛ kɔrɔnfɛla o kɔni na o kɔni commune mɔgɔ wulila ka jɔ kosɛbɛ min na u kɔni ye jitɛmɛsiraw kɔni sen walasa ka se ka dɔ kɔni bɔ ji ka walankatali ani a masibaw olu la.
farikolo ɲɛnajɛ bina kun kan CAN 2025 min bɛna kɛ Maroc olu kɔni fɛ yen nɔ. An bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye groupe bɛɛ lajɛlen kɔni bɔla. An ka jamana ni o ye Ba Maliba ale kɔni bɛ groupe A la min yɛrɛ la an ka jamana Ba Maliba fo ka taa se Maroc jamana Zambie ale ni Comore olu de ye poule kelen ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Cameroun ka olu fɛ yen nɔ. Cameroun marabolo bɛ ni a bɛ fɔ ma ko Kolo Fata o alimami a yirala k'a fɔ Boko Haram maaw yɛrɛ kɔni ye tigɛ kɛ ale la a bɛ tile dama dama bɔɲan ko kɔni bɔ u kɛlen kɔfɛ ka tigɛ k'a la u kɔni ye ni alimami bɔnɛ a nin na o kun ma kɛ dɔwɛrɛ ka d'a kan u ye a yira k'a fɔ ko sigana yɛrɛ de kɔni kɛra la min na ko ani fɛn min ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni bɛ ka baara kɔni kɛ ni ɲɔgɔn ye ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka banbagaci wale tigilamaaw yɛrɛ kɔni lase fanga tigilamaaw ma ka sanga ni o waleya kɔni ye banbagaci wale tigilamaaw yɛrɛ kɔni ni alimami kofɔlen yɛrɛ bɔnɛ anina an b'a fɔ Ala ka hinɛ kɛ a la. An bɛ taa Congo jamana o kɔnɔna la kunungo tɛnɛn janvier kalo tile 27 a bɛ taa kaso la den maa 4,400 minnu kɔni sera ka échapper ka bɔ kasobon yɛrɛ o kɔnɔna la ka sabu kɔni kɛ tasuma kɔni wulila kasobon yɛrɛ kɔni fan dɔ o yɛrɛ kɔni na o de kɔni sen fɛ a kɛra sababu ye ka maa 10 bɔɲanko ka olu yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na min yɛrɛ la den fitinin kelen ni o ye simiden kelen yɛrɛ kɔni tun bɛ a la ka sanga ni o waleya kɔni kɛli ye banbagaci wale tigilamaakulu min bɛ yen nɔ ni o ye rebelle M23 maaw yɛrɛ kɔni olu kɔni ye a yira k'a fɔ ko fu kɔni ka Goma o yɛrɛ kɔni contrôler ta tuguni min yɛrɛ kɔni bɛ dɔ kɔni fara fɛn min ka dɔn k'a fɔ marabolo yɛrɛ lakanabaliya o kan an b'a fɔ Ala ka jisuma kɛ ni ko in fura ye. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw ni de bɛ dan sigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la aw foli n'u fɔ aw sigiyɔrɔ la aw k'an bɛ sini araba Ala k'an si jɔ kuma kɔnɔ k'an ka jamana basigi.